tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e mami fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo a musaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton op mala samba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awole anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibsa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala alamsado tebeni karo gele jine tigla ma ko ni binkani wala ta kan yeshi ki dali dugo ko ni ma nga jamana fama usiraka dankari ula sibirido marsikalo kle fla femi anga jamana fintigla ka wulu ko ni sira ka rebeli nyama do ko ni buguna tige min ko ni chokoro bayni akun kemeki iyere ke muriye femi ka don ka fo masina dugo ko nala rusi jamana nyema Vladimir Putin ni wakati na ale ko ni aka kelekede ko ni klula somi ko ubela jiralen ko ni ka ulabe kadaka ka tina me ko keledo ko ni minali vie tenay marsikalo klinani samba fla ani mugan nani aw mun sogolindo ana maliko na maliko ka maliko no fini bolo sirofe aw bela jarali ni nyatuma haw bismillah ka kuno fini o keneka alam sado marsikalo klifulo samba fla ani mugan nani kidalka wulu fino anga jamana nyama chama ko ni isimbo ikono koro kasino munu ko ndanga jamana femi gouvernement manyama ko ni tumbe ala o ko femi conseil spéciaux yi fo rata si CNT mambruma o rata si opérateur économique ulu ko ni ani jakulu se ko ni donc jakulu ulu ko ni ka délégué ko ni tumbe ni keneyinka la jenyere kunte dore wala saka sika usi ko ni do conseil supérieur des engades et alieni oye su SIA o ko ni baro la min ko ni kala yinite dore ka sika ben ani chebe ani siki ko nyuma ko ni sisi chogo ya mina o ko ni keneka anga jamana fama ko ni uga de men ko ni do kosobe ni jakulin kula ameta masina ka ulu feino kuna funya ye ayira ka fo sibiri do marsikalo kle flala samba fla ani muga ani saba anga jamana fama ko ni rebeli nyama do ko ni la ko do min ko ni kumiki do ko moriya to ko o korlala chokoroba yere ko ni ale to ko komantana po hamnela femi karo ka fo jamana fama ko ni fe sibiri do kadaka ayera agaso femi jadi sini o e bamga chidina tiklama ulu ko ni ka moto chama o kumino fo kata se uka formation kero era ko ni mani o centre de formation mi ko ni formation mi suis jadi si ulu de fait fo kata se ube fe munu ko ni soro uka ni bamga chiawla o dogo yoro oni o mada yoro ko ni kun soro la chokoroba ulu feino kasangani ayere ka kuma ayira ka foko bime ale blani ko yin konina kata anga jabanye makoro atete foko na se ibeka ka tama ko mashi ko ni masomya soro ale la klikili kadaka abeni ko ina abi wakati chama wa ba kelani aklisiki chama yin kosobe karogela dineti kila mama keme boyanko holuko ni binkani wale takanye shikaula ni obekulikoro marala o kan konima ni bama chiti la manu koni ni keleke mina chama koni tume ubolo u koni ye ikadon ka fo femi e bulima fendo koni min koni churoni no uyore koni ta wala sa kaseka do kan koni konnala ulo ne ko fe kan konnala emi FDC ma muga boyanko o golde koni fagara u fe wo ko fe ma chama fana koni jokina wa o ko fe kan koni wa ko fe kan ko ni bulma fen chama ko ni o chena ni ko yin se fe ukele ko fe kan wale yan ke karo wira dile tigla manu ko uko ni ye bolta ka unyeshi anga jamana koro yan fan fela manga yoro mi konna unom na ni sa fe kele ke mina ulu ko ni min ko ni kala sabe ka seka u chama ko ni mashiba chuko ya mina
wagati na nara cercle ani Mauritanie frontière o kɔni keleme yɔrɔ ye kosɛbɛ fɛn min ye banbagaci diinɛ tigilama kɛrɛnkɛrɛnla Katiba Masina o cɛdenw kɔni bɛ dogo yɔrɔ min na. M5 RFP ni wagati na aka kalan ale kɔnɔna la kosɛbɛ o kama u kɔni ye welekan bila fɛn min ye comité stratégique ɲɛma o kɔni ma ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye min kɔni ye heure 72 bɔyanko ye a ka bɔ a ka wuli ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka a jeniyɔrɔ fin togoya min na. An bɛ taa Segu kaw fɛ yen ni wagati in na Segu musomani 14 bɔyanko kɔni bɛ siyansi kalan olu kɛ olu kɔni jɔnjɔnti kɛra u ma ka sanga ni février kalo tile 29 natɔla ye ni musomani ninnu caman kɔni bɛ kilasi 7-9 kɔnɔna. Tɔnbɔkutu kaw fɛ yen ni wagati in na walasa ka se ka lakana ni basigi kɔni tɔ sinsin cogoya min na couvre-feu kura olu kɔni daminɛla ni marabolo kɔnɔna la. Festival Agnon 2024 o baaraw kɔni kun cɛla dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na min kɛra Kulikorokaw fɛ yen fɛn min ka dɔn k'a fɔ nin kun ye festival traditionnel min okumu kɔnɔna la fulaw kɔrɔbɔrɔ fo ka taa se surakaw ma olu b'u yɛrɛ sɔrɔ min kɔnɔna la. Tɔnbɔkutukaw olu fɛ yen kunungo kari marisi kalo tile 3 san 2024 o kɔni kɛra fɛn min ye misiri min kɔni bɛ ni a bɛ fɔ ma ko mosquée Jingari Ber o kɔni muni baaraw ye min bɛ kɛ san o san. Bɔlɔlɔsira sanfɛla ma nɔgɔn sisan nɔ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la TikTok min kɔni kɛla bɔlɔlɔsira ye bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ don a kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ compte dɔw kɔni bɛ minnu bɛ u tɔgɔ kɛ ko fantôme u jate nka u kumakan dɔrɔn de bɛ mɛn dɔw kɔni bɛ ko waleya in kɔni ta ka to ka maa dɔw kɔni bagabaga walasa ka se ka wari sɔrɔ u kunna cogoya min na. I n'a fɔ a kun fɔra wagati la o fɛn min ye tɔn dɔw kɔni olu wililen don kosɛbɛ minnu kɔni bɛ sɛnɛfɛnw tiɲɛ wa u bɛ yiriw fana tiɲɛ o de kama n'i ye a ta ka lajɛ Segu région Kayi région ni marabolo fila la fɛn min ye ni tɔn ninnu kɔni ye tiɲɛni caman kɛ yen nɔ kosɛbɛ. Kayi ka olu fɛ yen nɔ terima fila ka olu kɔni to baro la min kɔni nana laban ni sɔsɔli ye fo ka n'a laban kɔni kɛ ni mankanw ye o de kɔni senfɛ kelentɔ kɔni ye i ka dɔn k'a fɔ a tɔ kelentɔ kɔni y'i sɔgɔ min kɛra sababu ye ka ale kɔni bɔnɛ ani la o kɛlen kɔfɛ a kɔni ye boli sira ta k'a bɛ boli nka ni wagati in na bolo kɔni sera ka dale kan wa a minɛla ka ale kɔni di fama tigilamaw ma. An ka jamana sirako olu gilali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la faba kɔnɔna la o de kama san 2023 kɔnɔna la sefa wari miliyari 42 bɔyanko de kɔni ta la sira dilan waleya olu la. An ka jamana minisiri ɲɛsinnen don sirako ani bolimafɛn ko ma ni o ye Madame Dambele Madina Sisoko ye a ye wuli ka jɔ kɛ alamisa tɛmɛnen ka se ka taa i ɲɛda baara min kɔni kɛra Bamako faba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Sotiba sira fo ka taa se sira min kɔni bɛ bɔ Bajanbugu ka taa Nafaji commune 1 kɔnɔna la ni o ye an ka jamana marabolo fɔlɔ ye ka bɔ yen nɔ Kalabankura fɛn min ye numukɛ ka plaque yɔrɔ ka taa bila fo Kalabankura extension sud yɔrɔ fanfɛla la ka bɔ yen nɔ Garantibugu min kɔni bɛ commune 5 kɔnɔna o yɔrɔ fɛ ka i ɲɛda o baaraw kɔni kan ni baaraw taga cogo o kɔni ka ɲi. Sangani an ka jamana ka tamasɛrɛw kɔni la ɲɛnamayali kɔni okumu kɔnɔna la ɲinan ye o ta ko fɔ o kama k'a daminɛ bi marisi kalo tile 4 ka taa bila fo marisi kalo tile 11 o bɛna kɛ dɔgɔkun kelen baara walasa ka se ka an ka jamana kɔni tamasɛrɛw olu ɲɛfɔ cogoya min na an ka lakɔliso olu kɔnɔna la ni a ta ka lajɛ an ka jamana tamasɛrɛw olu ye fɛn dama dama ye a fɔlɔfɔlɔ o ye an ka drapeau ye ni o ye an ka jamana jɔnjɔn o kɔfɛ an ka jamana faso dɔnkili ni o ye hymne national ni o bɔra yen nɔ an ka armoire de la devise nationale ni a bɛ fɔ ma ko un peuple un but une foi ni o ye jɛkulu kelen kunkilenna kelen ani hakilina kelen o fɛn duru ne kɔni an ka jamana tamasɛrɛw ye ni dɔgɔkun kelen kɔni kɔnɔna la olu bɛna walawala kosɛbɛ an ka jamana lakɔlisow kɔnɔna la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamu cogoya min na. Mouvement M5 RFP n'a fɔ a ka kalan kɔnɔna la cogoya min na o de kama fɛn min ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ni o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kumara a ye a yira k'a fɔ ko jɛkulu in kɔnɔna la ko n'i ye a ta k'a lajɛ maa dɔw de kɔni bɛ finitigilakaw la minnu kɔni bɛ ka bagabagali ta walima ka basigibaliya ta k'o don jɛkulu in kɔnɔna la wa o kɔfɛ jɛkulu in yɛrɛ maa dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka u kanbɔ jamana ɲɛmaa kalasigi la ko ninnu de kɔni ye sababu ye ka fɛn min ye ka mankan kɔni caya ni jɛkulu in kɔnɔna la. Min
n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye. Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛdimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la. Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye. Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka tew ka lagari, Tezuleka tew ka mandi. O kuma sansa i ka galon bɔ ne da. La nuit du textile africain ni o kɔni shumitalen ko kɛrɛnkɛrɛn ko o ɲɛsi an ka farafina fini olu kɔni ma. O baaraw bɛna boloda an ka jamana kɔnɔna la mais kalo tile 18 nata min kɔni bɛna kɛ sababu ye ka se ka an ka jamana walima farafina fini ko olu do bala. Nin kɔni bɛna kɛ fɛn min ye haute couture chez Marie Kaba olu kɔni fɛ. Baara bɛna boloda mais kalo tile 18 nata min bɛna kɛ Centre international de conférence de Bamako la ni o ye CICB. Kɛnɛrɛ ye ekɔliso minnu kɔni ɲɛsinnen don foroba kɛnɛya kɔni kalani o baaraw ma an ka jamana kɔnɔna na a bɛ fɔ ma ko EHUSP Mali olu kɔni ye sibiri don ani kari don tɛmɛnen sibikaw olu fɛ yen fɛn min ye journée scientifique ta ko 17 kɔni baara olu boloda lajɛ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka se ka hakilina falen ani dɔnniya falen kɔni kɛ cogoya min na kɛnɛya ko kɔni kan an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la kɔrɔyanfan olu fɛ ɲinata kɔni tɔgɔ taara ka da fɛ Dr Sergio Gianni ale kɔnɔna ale italien min kɔni kɛra an ka jamana teri sɛbɛ ye kosɛbɛ don tɛmɛnen na nga ni ala y'ale ka kalifa minɛ lamɛn kalo tɛmɛnen na san 2023 walasa ka se ka kalanko kɔni ka o sinsi cogo min na wa a ka se ka kɛ a ɲɛma cogoya min na o de ye kama fɛn min ye UNICEF ye olu kɔni ye u ka baaraw lancement kɔni kɛ min kɛra alamisa tɛmɛnen na Hôtel de Bamako kɔnɔna ni kɔni baaraw labɛnna ONG Sing to Sauver kɔni o fɛ ofisiri segu ulu kɔni ye a yira k'a fɔ ko ɲina san kɔnɔna la ulu sera ka fɛn min k'a dɔn k'a fɔ suma hakɛ min kɔni dilan o de kɔni ta jɛ fɔtɔni 55 582 bɔyanko la. Office du développement rural de Selenge ni oye O2RSI ulu kɔni ye a yira k'a fɔ ko ɲina san 2024 kɔnɔna la u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka ɲina laɲini kɔni ye u ka se ka tɔni 87 445 o ni a kunkanfɛ de kɔni sɛnɛfɛn kɔni kɛ walasa u bɛ se ka yɛlɛ cogoya min na 100 sara la 22 a n'a kunkanfɛ ka tɛmɛ san 2023 baarakɛla o kɔni kan. Birido marsikalo tile 2 san 2023 hanga jamana fintigi mbeni o ye colonel Alifa Yaya Sangare ka sanga ni ale ka gafe dɔw kɔni bɔli minnu kɔni kɔnɔ kuma la a kɔni ma janga jamana ɲɛmɔgɔ ye ka da ka a yirala ka fɔ ko a ye kuma dɔw fɔ minnu tɛ tiɲɛ ye minnu ni tiɲɛ yɛrɛ bɔlen tɛ wa a kuma dɔw yɛrɛ kɔni tɛ kuma ɲuman ye min kan ka fɔ o kama ale kɔni minɛla fanga tigilamaw fɛ. Farikolo ɲɛnajɛ bina kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sena Dolanci Coupe du Mali fɛn min AS Real ana USA de Buguni olu kɔni qualifiera ni wagati na ka taa 8e de finale la u kɔni kɛlen kɔfɛ k'u ka match de qualification gagné min kɛra sibiri tɛmɛnen na marsikalo tile 2 u bɛɛ lajɛlen kɔni sebagaya sɔrɔ fɛn min ye Atara Club de Kidal ani AS Sama de Kayi olu kɔni cilen kɔfɛ u fɛ 4-0. Ligue des champions d'Afrique au tableau de quart de finale koni baraw koni dafara ni wakati na fɛn min ye phase de groupe de la Ligue des champions d'Afrique o koni baraw kun cɛna sibiri tɛmɛnen na min koni kɛla rencontre de la 6e journée koni sen fɛn min ye senfili ani bolofili bina kun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kung fu wushu olu kɔni ka ceinture noire passé o kɔni baaraw daminɛla o ye jalafalen baaraw min bɛna kɛ première dan deuxième dan troisième dan a daminɛla bi marsikalo tile 4 n'a bɛ to sen na fɔ jumadon nata stade du 26 mars la Bamakokaw fɛ yen nɔ.
kumadon tɛmɛnen na kunnafoniyaw kɔni a yira k'a fɔ Bamako kurafɛn min immeuble Yumabilisa yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛla ye Orange Money baarakɛla dɔ kɔni bɛ minnu kɔni bɛ dépôt ni retrait kɔni kɛ maa dɔ kɔni taara ka taa kisɛ kɛ ale la kisɛ kɔni kɛra la fɔ siɲɛ 2 o kɔfɛ ale kɔni ye diɲɛ to min senfɛ o kɔni ye a ka wariw ta ka taga n'a ye. Paul Pogba ni ale kɔni ye senadolaci la ni nationalité français kɔni don kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko ale bɛna san 4 de kɛ ko a kɔni tɛna dolan ta ka d'a kan a yirala k'a fɔ ko dɔrɔgu kɔni yera a joli la a kɔni ma daga senadolacilaw kɔni ye ɲɛnaminimafɛn dɔw bɛ yen nɔ olu ka ye i joli la o dɔw kɔni yelen kɔfɛ a joli la a yirala k'a fɔ ko a bɛna san 4 de kɛ a tɛna senadolaci kɛ a kɔni si bɛ san 30 de bɔɲanko la bi o b'a yira fɔ a san 34 a kɔni sen tɛna ye senadolaci baaraw la. O hukumu kɔnɔna la kunnafoniya dɔw ye a yira k'a fɔ ko nin min filɛ ka Paul Pogba sɔrɔ ko a sababu tɛ fosi a yɛrɛ kɔrɔkɛ ko ka d'a kan ko jugu fila taara o kɔ bi ni o ye a baden kɔrɔkɛ yɛrɛ o kɔni ka d'a kan ka sanga ni Paul Pogba kɔni kɛlen kɔfɛ ka sanga sɔrɔ ka san sɔrɔ min ma bɛ a kɔrɔkɛ ma a kɔni fɛɛrɛ sugu bɛ bila sen kan walasa a bɛ se dankari a dɔgɔnin kɔni ka ɲɛnamaya. Sangani CEDEAO kɔni ka lajɛ tɛmɛnen kɔni min kɛnɛ kan u ye a yira k'a fɔ ɲangili min kɔni talen n'o ka ɲɛsin AES jamana saba ni o ye Mali Burkina Niger ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Niger jamana embargo min kun bɛ ale kan u kɔni a fanba kɔni wuli ka bɔ yen nɔ pewu nka o kɔfɛ fɛn min ye Benin jamana ɲɛmaaw ye ni o ye a ministre lakaw ye olu kɔni wulila ka taa Benin Niger kɔni frontière la ka taa sɔrɔ Niger jamana kɔni ma a ka barrière kɔni wuli ka bɔ yen kosɛbɛ ni kɔni kɛra kabada ko ba ye kosɛbɛ ma caman man kan ma dɔw yɛrɛ kɔni ye a kɛ yɛlɛko fana ye. Faransi journal min kɔni bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko Le Monde olu kɔni ye a yira k'a fɔ ko Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye ka a ka kɛlɛkɛdenw kɔni bila ka taa Russie jamana kɔni ka intervention militaire ni o ye k'a ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bila ka taa kɛlɛ kɔni kɛ Russie dugukolo kan ka sanga ni o kunnafoniya kɔni dili Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale kɔni ma a makun a ye a yira a ka sɔrɔ su kelenna bɛɛ lajɛlen la ko bɛɛ lajɛlen ka i labɛn n'a ma ye Faransi jamana kɔni bɛna intervention militaire kɛ u tɛna u bolo da u sen kan walima ka u jɔ k'u filɛ ten tɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i labɛn o kama. Corée du Nord ale kɔni ye conteneur ba 600 bɔɲanko de bila ka taa Rusikaw fɛ yen nɔ minnu kɔni falen don fɛn min ye n'a bɛ taa i jɔ fɔ obi ateli $3 bɔɲanko kɔnɔna nin kɛla Faransi jamana kɔni kɛlen kɔfɛ k'a ka bagabagaw ta ka ɲɛsin Rusi jamana kɔni ma. Kemi Sebani ale panafricaniste n'a ka wulikajɔw bɛnnen don farafinya kɔni lafasali ma sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma wa nationalité française de kɔni bɛ a bolo ka sanga ni ale ka wulikajɔ ni a ka kuma dɔw fɔli minnu ma taa Faransi jamana kɔni jimi sira fɛ o kama u kɔni ye a ka nationalité française kɔni minɛ ale la. Ayiwa ni de bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce a ka lamɛnni ko ɲuman na a y'aw sɔgɔlen to Mali kunnafoni na aw ka mɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ.